premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi ar-Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Alhamdulillah, ambado ambe ofu malikono ani malikokan ni ye antunto émission kono no seko ani dongo walanda di ale kene kono na e seko ni dongo mi na sigilembe anga donu kan doni munu ye doni korobaw ye nu kun tununa mɔgɔ caman bolo caman yɛrɛ kun fɛ k'u tɛ yen tugun o de y'an yɛrɛya ye fɛn o fɛn ni a tununa ni wagati mɔgɔ jɔra la Ala bɛ mɔgɔ dɔw labɛn olu n'a bɛna o la n baden an bɛ kuma fɛn minnu kan fɛn kɔrɔbaw de don ani bi fɛn caman bɛ yen u tɛ kelen ye n'o y'an ka kungo kɔnɔfɛnw yiriw Ala tɔgɔw turabuw min bɛ se ka min ye hadamadenya la min bɛ se ka min dilan mɔgɔninfinya la an y'a fɔ a ye an bɛ segin a kan dɔnni mɔgɔ caman ma dɔnni yɛrɛ faamu fɔlɔ sani bɛ kɛ dɔnni baarakɛla ye dɔnni yɛrɛ ɲini fɔlɔ I k'a dɔn dɔnni yɛrɛ ye mun ye dɔnni bɛ dɔ la mais fɛn min b'ale yɛrɛ la a m'o dɔn dɔnni tɛ dɔ la mais o y'a dɔn dɔnni ye fɛn min ye dɔnni tɛ min na n'o y'a dɔn dɔnni ye fɛn min ye o de ye mɔgɔ min dara a la k'a fɔ dɔnniya dɔ bɛ yen min bɛ se ka fɛn dɔ yɛlɛma k'a kɛ fɛn dɔ ye ka wuli ka se dɔnnibaa ma o de ye dɔnni tɛ min na mais o ye dɔnni dɔn o tuma a bɛ min na n'o m'a dɔn kuma dɔ la o de bɛ kɛ mɔgɔ ye min bɛ fari faga dɔnniya yɛrɛ tɔgɔ sɔrɔli la mais a ka ɲinifɛn bɛ kɛ a wari ɲinini ye dɔnniya tɔgɔ ye jumɛn ye ka fɛn kɛ mɔgɔ ye a ka wasa sɔrɔ a la o de ye ka dɔnniya tɔgɔ sɔrɔ o ka di ni miliyari sɔrɔli ye dɔnni tɔgɔ la o ka di ni miliyari ye I ye miliyari min sɔrɔ dɔnni tɔgɔ la ka sɔrɔ a baara tɛ a kɔnɔ tuma an b'o ɲini lɔnniba bɛɛ fɛ wari o bilabolo kɔfɛ lɔnni yɛrɛ valeur yira ni mɔgɔw mago dilanni ye a b'i la mais a labaara ka se ka adamadenw mago dilan o de hɛrɛ bɛ tugu I nɔfɛ a bɛ tugu I bɔnnaw kɔ a bɛ tugu I kɔ f'i dayɔrɔ laban o hukumu kɔnɔ an ye mun jate minɛ bi diɲɛ kɔnɔ o ye nafoloko ye n baden mɔgɔ kɛmɛ kɛmɛ sara la n'i y'o jɔ
mi ma deli ka taa lɔnniba dɔ fɛ yen ko nin baara kɛ n ye nafolo ka sɔrɔ nin kɛ n ye nafolo ka sɔrɔ o man ca dɛ mɛ caman bɛ yen laɲini ma sɔrɔ mɛ laɲini sɔrɔbaliya tɛ komi i taara min fɛ yen k'o tɛ fɛn dɔ wala o tɛ se fɛn na ye fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔ i b'a poursuivre de e san 2 ka kɛ sɛgɛn na e nana ko tile kelen ka b'o la tile kelen n'o y'i b'o la a dɔn ko dɔ b'o kɔfɛ dɛ o tuma diɲɛ bi fɛn min bolo bi kɛnɛya kɔfɛ nafolo do dɛ nafolo do misiri ti jɔ ni wari tɛ zawiya ti jɔ ni wari tɛ foyi tɛ kɛ ni wari tɛ cɛ tɛ muso sɔrɔ ni wari tɛ balo ti kɛ ni wari tɛ kɛnɛya ti kɛ ni wari tɛ o tuma ni dɔɔni ma se ka mɔgɔ bɔ sɛgɛn kɔnɔ ka na n'i ye nɛɛma kɔnɔ o kɔrɔ lɔnniya a nafa tɛ yen an bɛ exemple ta dɔrɔn tubabuw kan olu sera k'u ka dibilafɛn bɛɛ kɛ kɛnɛkanfɛn ye ka se k'u bila baara la k'u yɛrɛ nafa ka diɲɛ nafa ne filɛ ka kuma mikoro min na appareil min bɛ k'an filmer a lajɛ dɔrɔn kabako fɛnw de don dɔ b'a sigilen to Ameriki o bɛ ka ne filɛ sisan kabako tɛ tɛmɛ o kan mɛ manajala in dɔrɔn tɛ se k'o kɛ segere dɔ b'a la kɔdi dɔ b'a la min bɛ k'a to a bɛ ka se k'o kɛ o lɔnni kelenw n'o segere kelenw bɛ anw yɛrɛw fɛ farafinna yan siga t'a la dɛ fɛnw bi yan n'i tɛ so min kɔnɔ i t'o kɔnɔ ko de dɔn o tuma ka adamaden dɛmɛ k'i dilan k'i bɔ fantanya kɔnɔ k'i bila setigiw fɛ diɲɛ na ni maa min ko dalilu t'a la ni fɛn min tiɲɛ ma bɛn i yaalala i sɛgɛnna tuma dɔ la i b'a fɔ mɛ anw y'a ye dɛ e de bɛ se ka ba kɛtɔ ka d'i ma ko n tɛ nin fɛ mɛ nin tɛ tiɲɛ ye o tuma bɛɛ n'i ka sira don aw minnu bɛ fɛn ɲini yɔrɔw la tunga fɛ san 10 ni kɔ papiye yɛrɛ ma sɔrɔ sanko ka fɛn sɔrɔ k'a fɔ i bɛ segin ka na so faw kɔrɔla baw kɔrɔla o caman taw yɛrɛ fatura k'olu to fɛn ɲini yɔrɔ la fɛn ma sɔrɔ papiye ma sɔrɔ tɛ se ka bɔ k'u bɛ na tɔɔrɔ ni ɲani si tɛ diɲɛ na min ka jugu n'o ye o tɔɔrɔ tɛ yen nka bamananw ko n'i ye ba ye ka ba bi dɔ sɛmɛyɔrɔ ka girin n'i y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan e ma sababu ɲini k'i yɛrɛ dɛmɛ diɲɛ laban tile in na ne m'a fɔ i t'i balo sɔrɔ mɛ a bɛ gɛlɛya dɛ sabu ɲini ka fara i yɛrɛ kan i ka baara k'i sinsin bere ye i k'i cɛsiri laɲini o bɛ sɔrɔ an ye labɛnw caman kɛ fɛn ɲininaw nafolo ɲininaw olu kama ni min n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an se ye min ye i bɛ n'o dɔn ala k'an bɛn sahaba ma ala kɛra bonya kama sɔlu ala rasul